jagokɛla min mako bi marché la ala tɔgɔ dɔ bɛ yen ko ya jami'u ya jami'u a sɛbɛn siɲɛ 150 i k'a nasi bɔ ala ka dantanfɛn dɔ bɛ yen ko ntigiɲɛ i bɛ taa ntigiɲɛw ka so bɔgɔ fitinin cɛ i bɛ n'a kɛ nasi in na jiri dɔ bɛ yen ko timitimini o mugu dɔɔni ɲini k'o k'a la ani parfum musku e k'o nasi mu i fari la nkali na ala bonya na i bɛ marché yɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ jama bɛ aran jɔ i ka jagofɛn kunna hali ni jagofɛn de b'i kun assiette la bilahi n'i bɔla n'a ye sɔgɔma wula tɛ se fiyewu i ka assiette langolo b'i sigi Konate y'a di ma a y'a partager kɔnɔnajɛlenya don téléphone numéro plus 223 72 24 02 98 a ye kumakan in partager maa minnu bɛ feere la suguba kɔnɔ daba naani na arayeda la suguninkura la u ka kumakan in sɔrɔ ko Konate y'u ka cadeau d'u ma bilahi ni ne y'a di fo larouche la a tɛ sɔn e kuma faamuya nin kɔfɛ mɔgɔ min bɛ fɛ ka nafolo yɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ ni ala deli jɛlen k'a sɔrɔ i ma sitanɛ baara kɛ i ma kafiriya baara kɛ n terikɛ i tulo dayɛlɛ i ka Konate lamɛn sini i ka nin kɔrɔbɔ n'i ye min y'a la a fɔ diɲɛ ye kuranɛ sura dɔ bɛ yen ko suratul waqiya n terikɛ na ni sagajigi jɛma ye an bɛ suratul waqiya baara k'i ye iza wakati sagajigi jɛma baara an b'a gesi ye nkali na ala la i bɛ nafolo sɔrɔ ayi anw tɛ dɔrɔmɛ kelen ɲini fɛ dɛ f'i ka baara ka jaabi ni baara jaabila waati min na i bɛ 45 di ne yɛrɛ ma o ye n ka sara de mais na ni saga dama ye walima i ka saga wari ci ni numéro kelen in ta plus 223 72 24 02 98 ni numéro kelen in ta i k'i ka saga wari ci i k'i tɔgɔ ni ba tɔgɔ di i bi diɲɛ jamana o jamana dugu o dugu an bɛ iza wakati baara ye i ka diɲɛ nafolo ko la ala yɛrɛ bi sɔn da bi yɛlɛ e bi nafolo sɔrɔ Konate y'a di diɲɛ bɛɛ ma kɔnɔnajɛlenya don a y'a partager fantanw yatimɛw miskinaw u ka se ka nin sɔrɔ k'u yɛrɛ dɛmɛ nin ye baara nɔgɔmaba de ye diɲɛ bɛɛ bɛ se ka nin kɛ e min ye kɔrɔ boli ka dɛsɛ ka kilebi boli ka dɛsɛ moriw y'i ka wari dun somaw y'i ka wari dun i ma ɲɛ foyi y'i ka nafoloko la ala kama na ne Konate kɔrɔbɔ mais kana dɔrɔmɛ kelen di ne ma f'i ka baara ka jaabi ne kumakan don a y'a partager diɲɛ bɛɛ sɔsɔcogo t'a la n bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ n ka téléphone numéro direct i bɛ n sɔrɔ min na o ye plus 223 72 24 02 98 n bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ hakɛto b'a ka so la ala rasuli